Farafinna ɲɔgɔn kunbɛnba sennantolatan bunakun kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen, a bɛ daminɛ sinikɛnɛ sibiri janvier kalo tile 13 san 2024 na. O hukumu kɔnɔ, an b'an sen fa ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen. VOA baaraɲɔgɔn rajoso min tɔgɔ Albayan ka bɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen, o baarakɛla Aïchatou Kone bɛ ɲɛfɔli k'an ye CAN labɛnniw kan kɛrɛnkɛrɛnyana. Jamana caman nana ka ban Côte d'Ivoire kaw fɛ yen, minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan. Aïchatou Kone. Côte d'Ivoire jamana b'a yɛrɛ labɛnna ka farafinna jamana 23 kunbɛn sennantolatan ko la, min ye Coupe d'Afrique des Nations sigida 34nan min kɛra Côte d'Ivoire dugukolo kan. Dugu looru de bɛna ntolatan nin kunbɛn: Abidjan, Yamoussoukro, Bouaké, Korhogo ani San Pedro. Labɛnniw bɛ kɛla dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na. Kunu araba, Côte d'Ivoire gouvernement ɲɛmɔgɔ, premier ministre Robert Begré Mambé, ka sira kuraw dayɛlɛ, min ye Y4, 4e pont ani Abobo tunnel. Sira ninnu bɛɛ laɲini le ye ka taga ka seri nɔgɔya mɔgɔ minnu bɛ nana ntolatan nin kɔnɔna na. Jamana 23 ninnu la, caman sela Côte d'Ivoire jamana kan. A daminɛna ni Maroc waraw le ye. Olu sela Côte d'Ivoire jamana kan kari tɛmɛnin janvier kalo tere 7 la. Olu sun kelen, Guinée Bissau, olu le sera an fɛ yan. Côte d'Ivoire ni Guinée Bissau, olu le bɛna ɲɔgɔn dan CAN ni daminɛma yɛrɛ, n'o bɛna kɛ sibirilon janvier kalo tere 13 la. Kunu araba, Egypte, Ghana, Nigeria, Algérie ani Sénégal, olu fana ni sela Côte d'Ivoire. Mɔgɔ joona ninnu kɔnɔ ka se, o kɛla Égyptienw ye. Olu bɔnni kɔ, Sénégalais fana ni sela. Kunu terefɛyɔrɔ la, Black Star Ghana, olu fana ni sela Côte d'Ivoire, ka fara olu kan Nigeria ani Algérie. Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ y'a laɲini de ye ntolatan nin ye kɛ nisɔndiya, bɛn ani sabati la. O le kama o ko o tɔgɔ kɛ ko CAN de l'hospitalité. Aïch Kone ka bɔ Albayan na, Abidjan, Côte d'Ivoire. Hakilina jiginna, CAN ɲɔgɔndan kurun karili bɛ tan sinikɛnɛ sibiri janvier kalo tile 13 san 2024 na. Côte d'Ivoire jatigi ni Guinée Bissau de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. O ɲɔgɔndan dɔrɔn de bɛ tan o don na. O don dugusajɛ, kari janvier kalo tile 14 san 2024, ɲɔgɔndan saba: nɛgɛ ɲɛ 14 waati, Nigeria Guinée Équatoriale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ; nɛgɛ ɲɛ 17 waati, Egypte ale ni Mozambique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ; nɛgɛ ɲɛ 20, Ghana Cap Vert, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Janvier kalo tile 15 san 2024 na, o ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ: nɛgɛ ɲɛ 14, Sénégal Gambie; nɛgɛ ɲɛ 17, Cameroun Guinée; nɛgɛ ɲɛ 20, Algérie Angola. Ntɛnɛn janvier kalo tile 16 san 2024 na, o ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ: nɛgɛ 14, Burkina Faso Mauritanie, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ; nɛgɛ 17, Tunisie Namibie, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ; nɛgɛ ɲɛ 20, Mali Afrique du Sud, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Janvier kalo tile 17 ɲɔgɔndanw, o filɛ: ɲɔgɔndan fɔlɔ, nɛgɛ 17, Maroc Tanzanie; ɲɔgɔndan filanan, nɛgɛ ɲɛ 20, RD Congo Zambie. Janvier kalo tile 18, o ɲɔgɔndanw filɛ: nɛgɛ 14, Guinée Équatoriale Guinée Bissau; nɛgɛ 17, Côte d'Ivoire jatigi Nigeria; nɛgɛ ɲɛ 20, Egypte Ghana. Janvier kalo tile 19 ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ: nɛgɛ 14, Cap Vert Mozambique; nɛgɛ 17, Sénégal Cameroun; nɛgɛ ɲɛ 20, Guinée Gambie. Janvier kalo tile 20 ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ: nɛgɛ 14, Algérie ale ni Burkina Faso, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ; nɛgɛ 17, Mauritanie ale ni Angola bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ; nɛgɛ ɲɛ 20, Tunisie ale ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Janvier kalo tile 21 ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ: nɛgɛ 14, Maroc ale ni RD Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ; nɛgɛ 17, Zambie ale ni Tanzanie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Janvier kalo tile 22 ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ: nɛgɛ 17, Guinée Équatoriale ale ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ; nɛgɛ 17 kelen na, Guinée Bissau ale ni Nigeria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ; nɛgɛ ɲɛ 20, Mozambique ale ni Ghana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ; nɛgɛ ɲɛ 20 halisa, Cap Vert ale ni Egypte bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Janvier kalo tile 23, o ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ: nɛgɛ 17, Guinée ale ni Sénégal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Gambie ale ni Cameroun o waati kelen na; nɛgɛ ɲɛ 20, Angola Burkina Faso; nɛgɛ ɲɛ 20 o waati kelen na, Mauritanie Algérie. Janvier kalo tile 24, nɛgɛ 17, Afrique du Sud Tunisie, o waati kelen na, nɛgɛ 17, Namibie Mali; nɛgɛ ɲɛ 20 o don kelen, Tanzanie RD Congo; nɛgɛ ɲɛ 20 kelen na, Zambie Maroc. O bɛ kɛ turu fɔlɔ ɲɔgɔndanw kuncɛlen ye. VOA Banbara tɔgɔ la, Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don.